Ni ye kuran sɔrɔ an 56nan ye 46nan jigin la an 96 kelema 379 harafu 1692. Bisimilahi rahmani rahimi. Garisɛgɛ ɲininaw k'u hakili to nin tɔgɔ in na ka ɲi. Kibaruya dɔw nana k'a fɔ tɛ fɔ. Ni kɛba kɛra tuma min, nkalontigiyabaa tɛ min diɲɛ kɛli kɔ, n'o kɛra nam a kɛli ye foyi t'a bali. Ni si tɛ se ka nkalontigiya. Khafidatun, ale bɛ maa dɔw majigin, a bɛ maa dɔw kɔrɔta. Tuma min n'u ye dugukolo in lamaga lamagali gɛlɛn na, n'u ye kulu ninnu ci cili gɛlɛn na, ni kulu labanna ka kɛ fologo ye, n'a yɛrɛkɛlen don, ni aw kɛra o kɛnɛ in kan nɔɔniyaw ye, n'o ye nɔɔniya saba ye. A de ta yɛlɛ kini dungew, aa fɛnba de ye kini dungew ye dɛ, ani numan dungew, aa fɛn cɛjuguba ye numan dungew ye dɛ, ani kɔnbagaw, olu ye kɔnbagaw ye dɛ. O tigilamɔgɔw, Ala k'an fara olu kan, olu de Ala ka maasurunw ye. Olu bɛ nɛɛma kɛ arijanasow la, jamakulu dɔ kabini mɔgɔ fɔlɔw la, dɔgɔmaninw dɔ kabini labanw na bi nisibati nam u bɛ liw kan, n'o o dalen don, a dalen don ni sanu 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 gariw ye. Nam mutakiina nɔgɔmayabagaw don a kan mutakabili, u ɲɛsinnen bɛ ɲɔgɔn ma. Denmisɛnninw bɛ yaala yaala u kan kidimali kama, mukhalladun, olu dumalen bɛ u ka denmisɛnya la ni baraw ye ani baridaw ye ani kaasi ye kabini ji ɲɛ la. U t'u kunkolo dimi ka bɔ a binbaliya ma, u t'u su a minni kama, ani jiriden kabini fɛn na n'u b'o sugandi, ani kɔnɔsogo kabini fɛn na n'u b'o kanu, ani ɲɛ ɲumanw n'o ye muso ɲɛ kumabaw ye, komi lulu kisɛ cogo n'o dogolen bɛ a ka fara la. Ala ye nin kɛ sara ye ni fɛn sabu ye, ni arijanadenw kɛra n'u kun b'o baara diɲɛ na, u tɛ kuma lankolon mɛn arijinɛ in na wala junubu sɔrɔ o kumakan de foli kisi kan, kisi foli kan. Kini dungew, fɛnba de ye kini dungew ye dɛ, olu bɛ ntɔmɔnɔju la ni o ŋɔni wɔrɔlen bɛ ka bɔ a la, ani namasa la n'a denw ko ka yɛlɛlen don, ani sumala ni o bamalen don, ani ji la ni o ye bolibaga ye, ani jiriden na n'o ka ca, a tɛ tigɛ wagati la, a tɛ bali k'i ma wari di, ani fɛnsɛfɛnw na ni o kɔrɔtalen don. Anw de y'u da dali kura ye, an y'u kɛ npogotigiw ye, cɛkanubagaw ye, filanw ye. U bɛ kini dungew de ye, jamakulu dɔ kabini mɔgɔ fɔlɔw la, ka laban ka kɛ jamakulu de ye kabini maa labanw n'o ye Ala ka fanansiriya ye dɛ. Ani numan dungew, fɛn cɛjugu de ye numan dungew ye dɛ. Ko numan dungew ye jumɛn ye sa? Olu bɛ fiɲɛ kalaman de la, ani ji kalama ko kilimu man ɲi, ani suma, nka suma min dɔn a bɛ wuli sisi de la, a sumalen tɛ, a ɲuman fana tɛ. Olu o kɛra ka kɔn o ɲɛ diɲɛ na maa nɛɛmalaw ye, o kɛra u bɛ d'u ma junubu kan n'o ka bɔn. O kɛra o b'a fɔ yala ni anw sara o, n'an kɛra buguri ye ani kolow ye, yala anw an ye kununfɛnw ye wa, wala an faw alawaluna n'o ye fa fɔlɔw ye. A fɔ maa fɔlɔw ani maa labanw k'a fɔ fɛnw don ka taa don ka wagati ma n'o dɔnnen dɔn ka segin aw. Ya filibanti ninnu n'o ye nkalontigɛlaw ye, aw ye dumunikɛlaw de ye kabini jiri la, kabini zakumi jiri la, kɔnɔbara fabaa de y'aw ye, kabini a la minbaga de y'aw ye, a kan kabini jikalan na minbaga de y'aw ye, ɲaamɛ minɛ banatɔ ka min cogo la, nin de ye u ka dunan fana ye barajili don na. Anw de y'aw da, anw na kɔli ka tiɲɛtigiyali kɛ wa? An kibaruya fɛn na n'a b'o bɔn denso kɔnɔ mani la, yala aw de b'a da wa, wala anw de alkhaliqun a dalibagaw ye? Anw ye saya latigɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ, aw ma kɛ bimasbuqin kɔnfɛnw ye k'an kɛɲɛ ninnu kan, an ka falenni kɛ aw ɲɔgɔnnaw la, ka aw da danfɛn wɛrɛ la n'a yɛrɛ t'o dɔn. A b'a da aw ye dali dɔn, n'o ye dali fɔlɔ ye, an na kɔli ka kosumali kɛ an kibaruya fɛn na n'a b'o sɛnɛ, yala aw de b'a falen wa, wala anw de ye falennibagaw ye? N'a kun y'an ja, an kun b'a kɛ muɲumuɲufɛn ye, aw kun bi tilen a bi kabakoya. Anw ye depaseba min kɛ ka baarakɛlaw ta, an bɛna nin bɛɛ lajɛlen sara wa? A bila anw gɛrɛsɛgɛ kumandiyaba de y'an ye. An kibaruya ji la, ji kelen kelen min n'a b'o min, yala aw de y'a jigin wa ka bɔ kabasen na, wala anw de a jiginbagaw ye? N'a kun y'an ja, an kun bɛ ji in kɛ kɔgɔmaji ye. Ala kɔli ka barika da Ala ye. An kibaruya tasuma la, tasuma kelen kelen min n'a b'o mɛnɛ, yala aw de y'a jiri falen wa, wala anw de alimusiyɔn a jiri falenbagaw ye? Anw ye diɲɛ tasuma in kɛ hakili jigin dama de ani damuli taamabagaw ye. O tɛ lahara ta in ka fin de senuyali kɛ ni ma tɔgɔ ye n'o ye masaba ye. Ne bɛ n kali ni dolo binyɔrɔw ye, i k'a dɔn dolo binyɔrɔ ka kali, walahi kali don n'a kun b'a dɔn azimu n'o ka bɔ n'a fɔra ko fɛn bɛ kɛ o bɛ kɛ waati min o de ko don. I k'a dɔn kuran, i k'a dɔn k'a fɔ kuranna in kalanfɛn dɔ, kalanfɛn ɲumanba, a bɛ kitabu kɔnɔ, a dogolen bɛ, foyi tɛ maga a la ko fo senumanw de jiginni don ka bɔ danfɛnw dabama yɔrɔ. Yala aw bɛ ka tudhinuna de mudhinuna, aw yala aw ye jɔnmayabagaw de wa ni nin kuranɛ ye? Aw b'a nin yɔrɔ kɛ kɛ sanji nalen ko k'a fɔ aw bɛ nkalontigiya tɛ barika da Ala ye. Naam, walawla munna idha balagati tuma min n'i sera alhulquma ngɔnɔma ka a bɛ ka sigi banabagatɔ minnu kɔrɔ tuma min n'a sera n'i sera ngɔnɔma k'a sɔrɔ aw o waati la aw bɛ ka ɲɛ bɔsɔ a la. Allah, banabagatɔ kɔrɔsigila hinɛ dan de don. Aa ne sɛgɛnna dɛ, banabagatɔ yɛrɛ b'i kanto ko ne sɛgɛnna dɛ. E sigilen b'a kɔrɔ, se tɛ ye, dabali tɛ ye, e ma sinɔgɔ, ale ma sinɔgɔ, ale ka tila k'a fɔ e ko ale sɛgɛnna de. Walahi so min ɲini komi ka pɛrɛn de ma. Awɔ, nka da Ala kan, diɲɛ sigi o bɛɛ b'a la. Naam, anw Ala, anw de ka surun ka dɔrɔn banabagatɔ in ma ka tɛmɛ aw yɛrɛw kan, nka sa aw de ɲɛ tɛ anw na. N'a ko a tɛ sɔn Ala ta ma, ana kɔli ka nin segin wa? Ni aw kɛra hadamadenni na ko a tɛ jɛn n'a ye, n'a tɛ jɛn ni sara ye, ko lahara bɛ sara, munna a tɛ nin segin? Naam, n'aw kɛra sadiqina tiɲɛfɔlaw ye, amma ni su in kɛra, ni sabagatɔ in kɛra Ala ka maa surun dɔ ye, an b'a ɲini Ala fɛ saya bɛ s'a ma don min a ka sɔrɔ Ala ka surun. N b'o ɲini Alahu tabaraka wa taala fɛ ni an ka maa surun bɛɛ lajɛlen ni silamɛ bɛɛ lajɛlen. Nam lafiya don ani ani gɛrɛsɛgɛ ɲuman ani nɛɛma ka arijana so ala k'o d'an bɛɛ ma amma ni sabagatɔ kɛra kini dunkew dɔ de ye aa kisi bɛ dere e ye ani mamadu lamini sabu ma kabini kini dunkew la amma ni sabagatɔ kɛra nkalontigiyabaaw dɔ ye n'o ye filibantiw ye dunan fana don kabini jikalan na ani tasuma ka jeni dɔ i k'a dɔn nin walahi nin de danganiya ka tiɲɛ ye senuyali kɛ n'i ma ye alazim n'o ka bon.